Araba utikalo tile 14 san 2024 aw ni ce Bongo News sugantili la aw bisimila aw ka kunnafoniw o kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la fɛn min kɔni an bɛ taa Kulikorokaw bara kununko ni o bɛnna utikalo tile 13 ma. Tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ fɛn min kɔni Kulikoro autogare min bɛ u ka Kulikoro dugu min na n'a bɛ f'o ma ko Kayokaw bara autogare min bɛ yen nɔ fɛn kɔni a yirala k'a fɔ ale baaraw tun bɛ sen na k'a lasanuya kosɛbɛ fɛn kɔni a baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen o kun cɛra. O de kɔni senfɛ tɛgɛnɔbila kɔni kɛra sɛbɛn na min ni a b'a yira k'a fɔ fɛn kɔni Kayo gare kɔni ale bɛna bila mairie ka bolo kan mairie ka se ka i hakili to a la a baara tacogo ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔni o la. Tɛgɛnɔbila kɔni kɛra sɛbɛn yɛrɛ kɔni na sa fɛn kɔni a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko conseil régional de Kulikoro ani fo ka taa se Kulikoro mairie yɛrɛ ma n'a fɔ ko mairie de la commune urbaine de Kulikoro. O kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn kɔni ni autogare kofɔlen ni o bɛ Kayo a bɛna yira k'a fɔ fɛn kɔni baaraw bɛna taa tacogo ɲuman kɔni na bari sabu a ko dilen filɛ yɔrɔ min ma ni o ye mairie maaw ye olu kɔni na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan yaasa gare ka baara bɛ tali kɛ fɛn o fɛn min na ka se ka a bɛɛ lajɛlen latɛmɛ a latigɛko ɲuman kɔni na cogoya min na. Hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la fɛn kɔni ye Gawokaw olu bara kununko ka kɛɲɛ ni banbati wale maaw n'u ka wulikajɔw y'u kɔni o sababu ye fɛn min kɔni ye nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati ni o tana gosilen Gawokaw kɔni bara kununko fɛn kɔni banbati wale maaw o kɔni ye wulikajɔ kɔni min ka o sabati ka ɲɛsin Gawo pankurutigi so min bɛ min nɔ fɛn kɔni o y'u to yɔrɔ jan kɔni fɛ ni ka mugujugu dɔ kɔni ka taa o yɔrɔ kɔfɛlen kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko obis. O obis yɛrɛ o ye a min kɛ a bɛ taa den 5 bɔɲɔgɔnko fɛn kɔni u b'a laɲini tɛ foyi ye fɛn kɔni Gawo pankurutigi so min kɔni bɛ yen nɔ fɛn kɔni ka se ka jatigɛ wale ani papali wale ka o ta ka maaw sɛgɛrɛ a yɔrɔ kɔfɛlen kɔni o la. Nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye a donni kama maa si tɛ min ni a joginna wa u ka wulikajɔ yɛrɛ tun ye kun min kɔni ye wala u ma se ka o ɲɛ sɔrɔ maa si tɛ min joginna wa pankurutigi so yɛrɛ fɛnɛ baasi fosi kɔni ma a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi dugutigilakaw kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati ka larawuliw boloda yaasa ka se ka maa ninnu bali u ka se ka ni ɲɔgɔnko waleyaw kɔni boloda cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la an b'an kun da yɔrɔ min kan o ye Bajanara ye Bajanarakaw bara fɛn min kɔni banbati wale maaw yen sigida maaw y'a yira k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ u tɛ ka jatigɛ wale kɔni ta ka u sɛgɛrɛ an bɛ wagati min na i ko sisan nka u ka yɔrɔ min kɔni bɛ Bajanara kɔnɔna la ni a bɛ fɔ ma ko forêt de Bokolo o Bokolo yɔrɔ min filɛ nin ye o ye kungo ye min a bɛ Bajanara mara kɔni o kɔnɔna la. Bajanarakaw y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye banbati wale maaw ye u kɛn bɛ min ka yen kɔni kɛ u daga yɔrɔ dɔ ye koyi olu kɔni k'u b'a yira jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ n'a ma ɲɛ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ ni maa minnu la yaasa mɔgɔw bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ u ka sigi taabolo kɔni na cogoya min na k'u b'a yira jamana ɲɛmaaw kɔni bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ fɛn min kɔni ye banbati wale maaw ye u kɛn bɛ ka Bokolo kungo kɔnɔna kɔni kɛ u daga yɔrɔ ye nin wagati in na. K'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ kɔni sabati ka fɛɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu na yaasa u kana se ka jatigɛ wale ani bagabagali wale kɔni ta ka se ka maaw sɛgɛrɛ cogoya min na u sigiyɔrɔ la. Kunnafoniyaw nasira la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka finitigilakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni a bɛ fɔ o ma ko Colonel Sajo Kamara. Colonel Sajo Kamara nin waati in na ale kɔni bɛ senna taama la fɛn min kɔni ye Irisi jamana kɔni o kan. Ka kɛɲɛ ni baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali ale ni Irisi jamana kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la teriya sira ani balimaya sira min bɛ yen ani fo ka taa se ka wulikajɔ kɔni sabati fɛnɛ ka banbati wale maaw ka dankari o la o de kɔni senfɛ Irisikaw bara san o san o bɛ forum belebele dɔ ɲɛnamaya ni a bɛ fɔ o ma ko forum international de l'armée nata san 2024 an ka minisiri min ɲɛsinnen don an ka finitigilakaw ko ma ale kɔni ye tali kɛ o ko kofɔlen kɔni na. A kɛnɛ kɔni ka sa fɛn min kɔni nisɔndiyaw caman o kɔni sɔrɔla ani o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka minisiri ni o ye Sajo Kamara ye ani fo ka taa se Irisiw ka minisiri ma n'a fana ɲɛsinnen bɛ u ka finitigilakaw ka ko ma u ye ɲɔgɔnyew kɔni kɛ u ka kumayaw kɔni sigi u kumara fɛn caman kɔni o kan ha ka ja basigi ani hakilisigi bɛ se ka nati cogoya min na ba Maliba kɔni o kɔnɔna la a ma dogo maa si la k'a fɔ fɛn min kɔni ye jugu ye u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati an ka jamana kɔrɔnyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ u ka kumaɲɔgɔnw bolila o fɛnɛ kan fɛn min kɔni u bɛna fɛɛrɛ kura wɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka dankari o maa ninnu kɔni na cogoya min na yaasa an ka jamana bɛ se ka nin ko lafiya kɔni sɔrɔ cogoya min na. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la ni ye communiqué min ni a bɔra an ka jamana direction nationale de l'hydraulique o
ko k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni ye samiya kɔni ale kɔnɔ fara kosɛbɛ o de kɔni senfɛ sanji kɔni nali caman min kɛ ka tugu ɲɔgɔn na nin waati in kɔni na a kɛra sababu ye fɛn min kɔni an ka ba min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko fleuve Niger ale kɔni sɛbɛkɔrɔ k'o fa o de kɔni senfɛ nin yɔrɔ kofɔlen in filɛ nin ye ni o ye direction nationale de hydraulique a ɲɛmaaba n'a bɛ wele ko Seku Jara a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni sanji ka nali ni o kɛra sababu ye ka ba kɔni ni ka o fa k'u bɛna Selenge baraji kɔni u bɛna o banu kɔni dayɛlɛ yaasa ji bɛ se ka jigin cogoya min kɔni o la o la sa ko b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'u sigilen bɛ bada kɛrɛfɛlaw la ani fo ka taa se ji bɛ se ka tɛmɛ sira o sira min fɛ ko mɔgɔw ka fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sabati yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ hakilisigi kɔnɔna la cogoya min na ka sɔrɔ a ma dankari kɛ maa si la ka sɔrɔ maaw m'u bolo fɛn si ma degun sɔrɔ cogoya min kɔni o la a ko kofɔlen kɔni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ kɛ ka bɛn fɛn min kɔni tarata utikalo tile 14 ni o yɛrɛ bɛn kunun ma san 2024 fɛn min kɔni nɛgɛ kanɲɛ 10 ale tana gosilen u kɔni bɛna Selenge baraji u la a vanu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dayɛlɛ yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na dɔ ka se ka bɔ ba ji hakɛya la ji ka jigin an balimaw ninnu de ye kunnafoni an ye minnu sɔrɔ ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ka bɛn bi arabadonya ma utikalo tile 14 an b'aw fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn aw ka lamɛnliko ɲuman na aw ka lajɛli la an b'a fɔ a ye k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ